Myanmar sardasu fanga ye kasaladen mɔgɔ 4 u faga. Nin waleya ye duniya dusuma kasi. Drupadi Murmu ale ye kalikasiyɛn kɛ ka kɛ Inde jamana ɲɛmɔgɔ kura ye. A ye Santal mɔgɔ fɔlɔ ye mun ye ni jɔyɔrɔ sɔrɔ ani muso 2nan fɛnɛ ka ni jɔyɔrɔ sɔrɔ. Taiwan paba kɔnɔna la sardasu ka sanfɛ kɛlɛladege dɔ kɛra jamana lakanani laada kɔnɔna la ni tɛnɛndon. O bɛnna ni wagati min na Chine jamana kɛlen don ka wulikajɔ fanga bonya ko Ameriki jamana ka wasadenso Nancy Pelosi ko a bɛ sɔn ka tagamana. Iran jamana ko jamana tini teliya ka bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ ni faraja jamanaw ye ni a ka nafa t'a la. Ko Iran Ameriki na u ma sinsini dabila bɛnkan sɔrɔli kan politikimɔgɔw fanfɛla la. Japon jamana la u ye mɔgɔ dɔw labɔ jamana ka gun dugu 2 la. Kyushu ka sababuya kɛ u ka dugu jukɔrɔ tasuma pɛrɛntan ye volcan Sakuruhima ni ale bɛ Kagoshima. Ale komansera k'a ka tasuma saran ka bɔ dugu jukɔrɔla la a kan ka pɛrɛn ka yɛlɛ sanfɛla la.